kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta kunnafoniw dangenemayara u labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ u bɛna lase ne seyidu sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la radio Bɛnkan ale kumasoba in kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugununkura Kulojo Nagakɔrɔla na bi donya in na juma juin kalo tile 7 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Dɔ bɛna fara wasadenw olu ka waati kan kura ye wa yalima fɛn tɛna fara kan de sigika kuma o waliyara minisiri ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ ɲɛdama kɛ jamana foroba lahalayaw olu bayɛlɛmali ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkankulu ni ɲɔgɔn cɛ o ko kan Mopti an ka wolomasiri taaba maa fila olu bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ mugu puronta o de donna u ɲɛ dugu jukɔrɔ mugujugu cila jatigɛwale kɛbaaw fɛ Sirabakan Kasara a ka subɔta bɛ ka caya dɛ jatidenw olu dankɛnɛmayara a lahalayaw kan Donbɔr la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dɔ na fara wasadenw olu ka wagati kan kura ye wa yalima fɛn tɛna fara kan de n'o ye députéw ye ɲininkali in tɔmi yaasa ka wuli ka bɔ yen sigika kuma o de kɛra jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkankulu ani gouvernement ka ciden n'o ye minisiri ye mun ɲɛsin bɛ jamana ka taali siraw olu bayɛlɛmali lahalayaw ma n'an ko ma ko réforme institutionnelle minisiri min ɲɛsin b'o ma n'o ye Amadou Thiam ye wasadenw olu ka waati a bɛ dafa kura ye juin kalo tile 30 nata o y'u ka députéya waati bannen ye ni fɛɛrɛ de ma sɔrɔ minan lankolon bɛ to dɛ forobacɛw ka lahalaya la kɔni n'an ko ma vide institutionnel yaasa minan lankolon kana to mun de kan ka kɛ maa kelen tɛ se k'o sariya ta dɛ o de kosɔn minisiri mun ɲɛsin bɛ réforme institutionnelle ma ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkankulu n'o ye société civile ye u sigira u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya minisiri Amadou Thiam a y'a yirula k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma tigɛ juin kalo tile 30 a na gɛlɛya dɛ k'a sababu kɛ députéw ka minan lankolon na to ko o dun na kɛ gɛlɛya ye dɔw ko k'u ka dɔ fara u ka waati kan k'a mɔnɔbɔ u ye baara minnu dabɔ u se k'olu kuncɛ cogo min na hɛrɛ la dɔw ko wasaden ninnu y'u dan yira koyi u se mun ye u y'o yira fɛɛrɛ ka kɛ sisan u ka bɔ yen jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkan tɔnw société civile olu maa dɔw ka bila u nɔ la nka filanan in dɛ o jama de cayara o de kosɔn sa minisiri Amadou Thiam ale ko ale na kɛ kumada ye ka taa u ka laɲini ninnu ka taa ɲɛfɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ye ka taa ɲɛfɔ gouvernement ye ani conseil des ministres ministres ka ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ ka taa ɲɛfɔ o kɛnɛ kan ko min maa b'o la ko na kɛ sira taama ye bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan o hukumu kɔnɔna na. Mɔptikaw fɛ yen jamana camancɛ bolo la an ka wolomasiri taaba maa fila olu bɔnɛna u ni na wa jalatigiba kelen yɛrɛ b'a la koyi u ka bolimafɛn o de yɛlɛnna mugu puruntɔ kan mun donna dugu jukɔrɔ mugujugutila jatigɛwale kɛbaaw fɛ n'o ye tererusu ye juin kalo tile 5 a kɛra u tɛmɛtɔ u ko nin mugujugu in de ma ko engin explosif improvisé EEI a kɛra siraba kan n'o ye Galile mun ye n'ale bɛ jura o fanfɛla na tɛnɛngu cercle la maa fila min tun bɛ bolimafɛn in kɔnɔ n'u bugunatigɛ kɔni ma dɔn ko jalatigiba kelen tun b'a la u bɔnɛna u ni na u ka bolimafɛn kɔni o ndarakira kosɛbɛ maa ma bɔ k'i jɔ k'a fɔ k'ale de nɔ ye nin waleya cɛjugu in ye nka siga kɛmɛ minnu na o de ye fara ɲɔgɔnkankulu ye minnu bɛ kojugukɛ la jamana camancɛ bolo fɛ n'u ko ma Katiba Ansardine Masina ani u nɔnaw minnu bɛ ni munumunu salo kɛ nin yɔrɔ in na. Sirabakan Kasara a ka tiɲɛni fanga bonyana kosɛbɛ nin waati furancɛ in kɔnɔna na dɛ jatidenw olu dankɛnɛmayara u y'a yira k'a fɔ siraba kan mun bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Segu k'o yɛrɛ de ta juguya mɛn nin tile fila in na k'a sababu kɛ n'an hakili b'a la tarata don mai kalo tile 28 Kulikoro mara la siraba min bɛ bɔ Segu ka na Bamakɔ Sirabakan Kasara kɛra dɛ camion dɔ ale ni minibisi dɔ olu ye ɲɔgɔn tu o tuli yɛrɛ o labanna maa 20 kɔ olu saya la maa 13 k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi tile fila dɔrɔn jumadon mai kalo tile 31 tileganfɛ nɛgɛ kaɲa 13 waati kilomɛtiri 50 bɔɲango ani Segu cɛ o ye Sirabakan Kasara dɔ o fɛnɛ kɛra dɛ kati n'ale tun bɛ ka na Bamakɔ ka bɔ Segu ale ni car dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o labanna maa kelen o bɔnɛna o ni na maa 3 olu joginna wa maa min sara yɛrɛ o ye sous-préfet ye Sokura o tɔgɔ la Bankas o cercle la ale de tun bɛ ka kati in boli o n'a ɲɔgɔnna caman o de kosɔn sa minisiri min n'a ɲɛsin
ɲɛsinnen bɛ transport ani mobilité urbaine ma Ibrahima Abdoulaye Li a ko wuli ka jɔ ka kɛ lafaamuyali o ka se ka kɛ maaw la cogo min na u bɛ se ka sirabaga boli sariyaw k'olu bato niw ka se ka kisi cogo min na. kunnafoni kuncɛ la an b'a jiraw la k'a fɔ sanjibanna min kɛra waati furancɛ tɛmɛlen na n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na wa du caman k'olu ye gɛlɛya sɔrɔ dɛ ko dɛmɛdonɲɔgɔnya tara ka ɲɛsin du 235 bɔɲango ma jamana fɛ u taara n'olu ye centre mobile la ka taa olu daga yen nɔ. kunnafoni labanw ye mun yira o de ye k'a fɔ a sanjibanna min kɛra Bamako ye a kɛra sababu ye maa 16 k'olu bɔnɛ u nin na wa o de kɔfɛ sa fɛn min ye nagakɔrɔ fanga marakɛlaw ye n'o ye collectivitéw ye u ye wulikajɔ kɛ miliyari 1 baɲango CFA wari la k'o labila yaasa dingɛbaw olu bɛ se ka labɔ cogo min na ji ka se ka walankata n'a nana ka na kɛ tiɲɛni ye maaw ma wa a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan du 356 olu de ye gɛlɛya sɔrɔ sanjibanna in na nka 235 ko jamana sera k'olu de bila centre mobile o kɔnɔna na ka dɛmɛ don olu ma. nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na ntɛnɛndon an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka maraka faama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka kanuya kurali la ka ɲɛsin an filɛli ani an lamɛnli ma dɔgɔkun kunforiko ɲuman Ala k'o di an kelen kelen ma ka kisi ni tanga k'an ye ka jamana k'a kolosuma a k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma. Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.